Masjid Nuril Huda Baba Wage Misiri be Gonzackville Port we commune konnana Wage Mamadou ni mopti kadendo kabo Mali jamana kan Misiri ni sigiba sigilen be Côte d'Ivoire jamana kan kabini samba kelini keme konoton ani biwuno flani fla watila ambe domina ko bi ay Côte d'Ivoire jamana de nya 70 Imam Mamadou Wage ayira ka fo ko fen o fen mana se juguma la Mali ani Côte d'Ivoire jamana ma ko ye ale kungodi dina nyemo joro mangante ka dan dina labatuli droma Misiri konnana Wage Mamadou ka fola Desagasi kafo mangambe ante kumana alimami ka rolu ye minye ni ko façon de do alimami ka rolu te ka fibe si misiru kono ka salni mawe gwansa non be ni ko silamaya la bende silamaya e bende kala ka da fembe be donc na kumana abe ben mais na ma kuma abe ben chudi donc aminu nye dina mo ya aminu be jo mo nye fe mo be sala no fe dini kera nan bela jele yandamina fo minu be soro tugudi akagele dina karan ka demendu jamana nyemoro ani politique nyemoro ma ne aka tleninya yi amman kante ka ke farali lanye Wage Mamadou ka fola min bolo Mali be ka kan ki tege di nyoma kada tarigu ani koroleun kama ya sa ka frontier fanga deme jamana ka basigi ani beni kenya konnana Mali demiso ani Mali muso ni Mali chokoro an kan tege du nyama nanyan tege ka don ka fanka fusanima Imam Wage joro ka bon kosebe Gonzackville sigida baraw nyetawla wati chama aka haklina be nyininga ku chama kan sigida nyeta baraw kan ni islamé dina nyema bayimbulu islamé dina tabiyaw ani adallu kan ka jo kosebe ku chama dila aya yira ka fo ku islamé kan ka bede bunya hakaja atiki ka ke ala dombayi walma atiki kana ke ala dombayi hali ni na atiki ka famyalu tete mesra kilun fe ko kada o danfara munu be ancela la kan be farali nyogon kan de se ka kodo dila nyogon fe awako o be nani Mali jamana fene ka mafali ani akadili duniye ko sebe ka ke jamana bayi ante sega ke foye na mantege dunya mante sega ke ala de ya fo nya aya ay nyo anyini ka nyondo ala de kote nya dilan ka chaya abe nyo anyini ka nyondo koro munye nete se fendola ebe se fendola limbe se fendola ambe jamba franyon gambe ke mai bebi taso Mali jamana karanga sigi akakoro leonima sabali jamana min konna na yafa nyoma hakew olube fembela jelen sanfe ka jo ka mafa o Malini akafola ne abe alere nin konnana na kosebe ye jamana ye hake jugu tigelen joro te jamana min konnana na Mali on ka kelebla Mali dambe te kele dambe mimbe Mali lawe bendronde horonya Mali dambe te kelere na Mali dambe te kani jamana farare ote Mali dambe non Mali dambe minyo horonya kasay ni kena ne horonya ba fle ka toy be sabali Mali dambe ode Mali dambe te moy ku de point di me ba fe ba kungulo tigere otan dambe andone be ni horonya ni sabali de ani ben Mamadou Wage bagantigi ba ani soro nyeta barakela ye Misiri ani kalanso min be islamé dina ani nazara kalon fara ɲɔgɔn kan ko kɛ denmisɛnninw kun jɔ ka di Gonzackville sigida la mɔgɔw ma samba fila ani mugani fila sungalo wagati la Imam Cheikh Wage Mamadou min ko hami gɛlɛn bɛ ale la ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'ale bɛna seko damayira kɛ ka ala deli ne ka duwawu kɛ yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Côte d'Ivoire ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛla la Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 46 minɛlenw Mali jamana kan ka bilali kow la ani fɛnɛ ka duwawu ba kɛ Mali jamana sumayali kow kan